donc an bɛ aw fo ka koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ segin n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ ni di media sanfɛ walasa ka kunnafoniyaw kɔ ma aw dan se dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi kɔrɔ kumabɔ la n bɛna taa tomiyakaw fɛ yen nɔ ka jira k'a fɔ ye tajiko gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ hali k'a sɔrɔ bagako yɛrɛ nɔ a nɔgɔlen nɔ ka olu fɛ yen nɔ u taara ka se ka taji sɔrɔ an bɛna sera dɔ sɔrɔ a ko ka o kɔfɛ kibarudilaw ka ɲɛmɔgɔso fana ni a tun ye ɲɔgɔn ye ka fɛnw kɛ gɛlɛya minnu ni kibarudilaw b'a la ka sɔrɔ sisan bɔlɔlɔsiraw kan wa ka se ka kuma o taabolo ka lase yɔrɔ bɛna fara olu kan ni o ka tulo ka se bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ Lewana an bɛ aw fo ko kura ko dansi an dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan tomiyakaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan kosɛbɛ waati ninnu na hali k'a sɔrɔ bamakɔ yan nɔ k'a dɔw donnen don a la nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan i ye dɛmɛ ɲini k'a fɔ fo fɛɛrɛ ka tigɛ o la walasa min b'a to gɛlɛya bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Esdras Keita ye maire Kardanga ye min fɔ an ye an ka kuloma dɔw fɛ ni kumakan na. Depuis octobre kalo la essence kɔni dɛsɛra Tomia depuis octobre kalo la précisément le 12 octobre tile 12 donc fo sisan Tomia bɛ carburant dɛsɛ la donc waati ni dɔ sera an ye dɔɔni sɔrɔ ka se ka EDM mɔgɔw dɛmɛ parce que EDM yɛrɛ fana tun jɔra pewu donc an kɔni ye dɔɔni sɔrɔ pour que ka EDM mɔgɔw dɛmɛ mais k'a fɔ ko essence nana pour que mɔgɔw ka se k'i servir depuis mois d'octobre Tomia fɛn tɛ Tomia vraiment a bɛ ɲini ka kɛ jigitigɛ ye donc vraiment il faut que an fana ka an kan bɔ u ka cogoya kɛ au moins Tomia ka se ka dɔɔni sɔrɔ carburant na parce que waati dɔ la dɔɔni nana san mais fɛn ma na Tomia même san n'i ko i bɛ taa i bɛ ran kɛ sɔgɔma fo wula fɛ i t'a sɔrɔ donc c'est quasiment vraiment impossible donc ka fɛn sɔrɔ donc ne kɔni bɛ fɛ k'o kibaruya de lase mɔgɔw ma donc n'u bɛ se ka cogoya bɛɛ kɛ pour que au moins station kelen min bɛ Tomia o fana ka dɔɔni sɔrɔ pour que Tomia ka bɔ nin fɛngɛ la. O kɔfɛ Bamakɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun laban ninnu na baara dɔ daminɛna ka ɲɛsin kurandiminɛn dɔw n'o ye kit solaire o di an ka bololabaarakɛla dɔw ma mɔgɔ 300 bɔɲɔgɔnko min de sugandira jamana ɲɛmɔgɔyaso fɛ nka i b'a ye k'a fɔ ko dɔw ma faamuyali kɛ ko in na u ye ɲininkali kɛ yalima a ko kɛra cogo di an ye bololabaarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔyaso ɲɛmɔgɔba ɲininka n'o ye Umaru Tarawele ye ale ye jaabi min di an ma dɛ baara ninnu tɛmɛcogo la n ka hakilina wolo fɛ ni kuma b'an na. Mamu Dafe nomele an ka priorité la an kun y'an ka laɲiniw yira la k'a fɔ a ɲɛna gɛlɛya min b'an kan bi fɔlɔfɔlɔ la o ye panneau ko de a ko a ma ko partenaire dɔ b'a bolo min bɛ se k'an dɛmɛ ka juru don an na voilà parce que o y'a sɔrɔ an ye échec 2 kɛ tɔgɔ fɔ tɛ kɛ basi ye Amadu Jaje Sangare n'o ye SARL ɲɛmɔgɔ ye o kun ye layidu ta ɲɛ k'a bɛ juru don an na o de nana échantillon d'an ma yɛrɛ ka puissance vérifier an y'a ye an bɛ se ka machine wuli n'a ye ka soudeliw kɛ n'a ye mais malheureusement jenina an bolo a yɛrɛ ko k'a jɛr'o kɔ mais juruko in ma se ka bɔ tuguni parce que prix ninnu ani naliw sumayara o échouera o y'a sɔrɔ mɔgɔ camanba y'a tɔgɔ sɛbɛn o la filanan nana kɛ Mali Folklore Center nana ka layidu ta k'u bɛ camanba san an ye mais raison politique dɔw nana to olu fana ma se k'o bɛɛ di olu ye 5 dɔrɔn di kuma cayara mankan cayara donc ala y'a kɛ ministre Mamu Dafe nana ka prise de fonction kɛ tuma min na an sera an y'a fɔ a ɲɛna a ko partenaire dɔ b'a bolo k'o bɛ se ka juru don an na k'an yɛrɛ bɛ se ka fiche de crédit dilan mɔgɔ bɛ se ka don a la cogoya min na k'a fɔ o fiche de crédit critère kun ye a ka sɔrɔ i ye artisan ye a ka sɔrɔ carte b'i bolo min b'a yira i ye artisan o de carte ye a ka sɔrɔ impôt b'i bolo mais a ka sɔrɔ apport personnel ye 20% ye 10% y'i ka apport personnel ye 10% ye caution ye nin condition de fɔra donc o fɔlen min kɛ an ye ci fɔ yɔrɔ bɛɛ la ci fɔlen yɔrɔ bɛɛ la min kɛ mɔgɔ caman ko k'u tɛ se ka juru ta jurutabaliya in kɛra sababu ye ka baara in gɛlɛya k'a sumaya komi lisi kɔrɔ tun bɛ yen déjà k'a fɔ k'olu bɛ juru ta an y'o juru kɔrɔ ta ni mɔgɔ bɛrɛ ma sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o ci ministre ma o bɛnna 1539 n'o ye mɔgɔ 1539 mais an ma wolomali kɛ mɔgɔ y'a demandé an y'i tɔgɔ k'a la bon a selen ministère la hakili la jateminɛw kɛra critère min fɔra ɲɛna n'o bɛ bɛn fɛn kɔnɔna ma
carte b'i bolo i bɛ critère jaabi min kɛ o mɔgɔ hakɛ dɔw choisir n'o ye 100 jate ye mais 300 min choisilen filɛ ministre t'a kalama ne yɛrɛ t'a kalama mɔgɔ tɛ se ka ministre jalaki nin na mɔgɔ tɛ se ka PSM jalaki nin na présidence yɛrɛ de y'a ka propre enquête kɛ k'a fɔ sisan ka taa mɔgɔw ka yɔrɔ la wili yɛrɛ cayara ka bɔ région dɔ la ko dɔw bɔr'u fɛ yen mais anw t'a dɔn mɔgɔ minnu don parce que présidence ye effectivement région na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Bamakɔ ya ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa dɔn ka fɔ minnu n'a ka kan n'u bɛ critère ninnu répond ka taa lajɛ fana n'u ye bololabaarakɛla ye 300 in sɔrɔ de kɔnɔ donc ko in kɛra jɛlenya dafalen de kɔnɔ quoi bon sisan an m'a dɔn nin bɛɛ kɔnɔ ko fu don don dɔ jumadonya fɛ ministre de ci bila k'an ka wele k'u bɛna échantillon d'a ma anw selen ye ministère de la anw y'a ye k'a fɔ ko président ka œuvre sociale a gibi n'a ka délégation bɛ yen ani ministre ye secret dévoilé anw yɔrɔ de la ko président de ka fɛn don Mamudu Dafe de y'a taama kɛ présidence la k'a ɲini anw ta kɛra lisi kɛ de y'a la ani fɛn ninnu mais a ma gundo bangan yan fiyewu ko président bɛna di n'o tɛ jama tun bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan an tun t'a dɔn fana ko fu don donc sisan minnu taara critère nin ma o de ye nin a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna de k'i bɛ yala quartier kɔnɔ dɔrɔn n ye bolola baarakɛla ye tailleur ou bien nin o tɛ dɛ i tɛ jate bolola baarakɛla ye abadani n'i ma t'i ka sigida chambre de métier la ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ se ka se baara la k'i ka baara kɛ mais tant que i ma tɔgɔ sɛbɛn chambre de métier ka carte professionnelle k'a k'i bolo i tɛ jate bolola baarakɛla kodɔnnen Mali kɔnɔ kuma bɛɛ bɛ nin yɔrɔ de la caman bɛ ka kuma bi soit carte t'u bolo soit carte b'u bolo o tɛ jour la soit impôt t'u bolo u lakodɔnnen tɛ bon n'i ma lakodɔn e tɛ se ka e tɔgɔ tɛ se ka sɛbɛn tɔgɔ sɛbɛn ni critère fɔlɔ-fɔlɔ de ye a ka sɔrɔ i lakodɔnnen don voilà mɔgɔ caman ma nin de faamuya a b'a ɲɛna dɔrɔn n ye bolola baarakɛla président bɛna panneau di non artisan bɛ taa mɔgɔ 500,000 la mɔgɔ min tɔgɔ sɛbɛn a tɛ tɛmɛ 1,000,000 kan 400,000 tɔ bɛ min an t'u dɔn bolola baarakɛla n'u m'u tɔgɔ sɛbɛn voilà a bɛ fɔ k'an ka ca bɛɛ ye an caya bɛ dɔn mun ma fourniture tɔgɔ sɛbɛn chambre de métier la o wele de bɛ bila don o don artisan a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn dɛmɛ o dɛmɛ bɛ na a bɛ lié o de la mais mɔgɔ caman t'o de kɛla voilà kuma caman in bɛɛ bɔra min an barila k'a ye réseau kan dɔw b'a fɔ la tiɲɛ tɛ mais tiɲɛ tɛ e ne sigilen filɛ panneau yelen de la an bɛ kuma min na nin ye panneau de voilà minnu kariyara ka k'u bɛ juru ta dɛ olu de y'a sɔrɔ parce que bololabaara yɛrɛ définition o de ye pour ka fiɲɛ na k'entreprise fo ka sɔrɔ i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kariyalen don ka risque ta sinon nin ye kunfɛn ko de ye mɔgɔ min bɛ tobili kɛ k'a feere bololabaarakɛla don kini bɛ sa a tɛ sa a t'a dɔn a bɛ ban a tɛ ban a t'a dɔn donc bololabaara yɛrɛ ye savoir prendre des risques de voilà ni a fɔra ko an bɛ 20% sara an kɔni y'a miiri dɔrɔn a bɛna d'a ma nɔgɔya la min tɛ tɔw bɔ d'anw donna la fɛn fɛn donna olu donna n'o risque de olu de retenue na voilà sisan a dɔnnen sisan ko fu don wa n'u kɔni ko lisi wɛrɛ da yɛlɛnni kɔfɛ ne ma dɔn ni mɔgɔ bɛ to kɔfɛ voilà o kɔni an bɛ faamaw fo ŋunuŋunukan minnu fɛn u yɛrɛ delilen don a la o kana a lamɛn voilà o kana u décourager min m'a sɔrɔ de ka ca kosɛbɛ vraiment u k'u timinanja ni ɲana kojugu parce que hali ni kurantigɛ banna an tɛ bɔ nin kan koyi voilà énergie ma se ka kuran di bɛɛ ma fɔlɔ donc ni panneau b'i bolo nin a ka ca ala fɛ an ka ko bɛ nɔgɔya kuranko bɛ nɔgɔya énergie bɛ lafiya fɔlɔ sa ni kuran ka kɛ 100% ye donc kuran nana manaw dɔw bɛ ka baara kɛ panneau in dɔrɔn de kan voilà sisan an bɛ kulukoro président ka cidenw bɛ kulukoro min yɛrɛ ka di ko in na ni mɔgɔ tɛ k'o fɔ ni mɔgɔ da tɛ ka so ma o de ye kojugu ye quoi anw bɛ fɛn sɛbɛn fɔlɔ min na k'a di juru fɔlɔ la anw ye 1 kilowatt ni 2 kilowatt ni 5 kilowatt de sɛbɛn président ka cidenw nalen présidence mɔgɔw nalen k'u bɛna panneau don u nana sɔrɔ k'an bɛ k'o min fɔ ko tɛ se ka an ka baara kɛ ko tɛ tiɲɛ ja anw filila mɔgɔ ye fɛn fɔ 1 kilowatt ni 5 kilowatt ja courant tɛ se ka baara tɛ se ka o puissance tɛ se ka frigo kelen ta u ye redimensionnement de kɛ mansin minnu b'i ka yɔrɔ la k'o jate ka tila k'i ka baarakɛminɛnw bɛɛ jate panneau min bɛ s'o kɔrɔ batterie min bɛ s'o kɔrɔ convertisseur min bɛ s'o kɔrɔ u y'o de sɛbɛn i tɔgɔ kɔrɔ ka tila ka n'o don i ka yɔrɔ la yɔrɔ dɔ la batterie 2 dɔw la batterie 3 dɔw la batterie 1 dɔw la batterie 4 batterie 3 ni makili bɛ min na 15 3 o ye 45 kilowatt ye o donna mɔgɔ caman b'a fɛ anw ma surunya o demandeli la mais redimensionnement de y'a to nin bɛɛ dɔnna u nana ka jateminɛ kɛ i mago bɛ min yɛrɛ la k'o di o de yɛrɛ baara sumaya dɔɔnin anw yɛrɛ jɔrɔ la ko nin ko a yɛlɛmani min filɛ nin ni dita cayara ka tɛmɛ ɲinita kan n est-ce que tɔw b'a sɔrɔ o b'a to président ka segin a kɔ dɛ a continue a bɛ k'a di kulukoro la an siranna k'o min fɔ dɛ o ma ko foyi tiɲɛ a la e ka kelen ɲini e ka taa 45 sɔrɔ o place la i ye 1 kilowatt ɲini mais kilowatt 45 taara d'i ma Traoré kɛ e bɛ mun fɔ la vraiment dibagaw kan ka fo ka président fo ala k'a lakana ka a fana nisɔndiya i k'a baara la k'a nisɔndiya cogoya min na ko ka ca mais nin ko in ɲɔgɔnna man ca dɛ voilà parce que n'i ye courant di bololabaarakɛla ma ni kurantigɛ don kurantigɛ tɛ a bɛ baara kɛ panneau la wagati bɛɛ tant que tile bɛ yen donc o ye foli ko de ye an bɛ dugawu kɛ président ala k'a lakana k'a ka premier ministre ni gouvernement ministre bɛɛ lakana kɛrɛnkɛrɛnna sababu ɲuman y'an ka ministre de n'o ye Mamudu Dafe ale de y'a dogo an na k'a bɛɛ ɲɛnabɔ anw kɛra dibaga de voilà an b'a fo kosɛbɛ quoi an kɔni kɛra tɔgɔ dibaga dɔrɔn de ye
o kɔfɛ dɛmɛ wɛrɛ dira an ka jamana in kɔnɔ nɔ o dira kɛnɛyako minisiri ma n'o ye alliance gavi mɔgɔw n'o ka baara ye mobili dɔw de don bolimafɛn walasa n'u b'a to dɔw bɛ se ka fara u ka baara fanga la cogo min na n'u ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kosɛbɛ ka taa fɛ dama ninnu de yɔrɔ la minisiri min sema ko kɛnɛya kɔmanda Colonel Major Hassan Badalo Touré ale ye min fɔ an ka kɔmandɔw fɛ kumafɛnw na bi ye donba ye anw bolo parce que alhamdulilayi mobili 39 o tɛ fitinin ye a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye gavi bɛɛ b'a dɔn alliance pour la vaccination pour que an ka denw se ka boloci sɔrɔ an y'a fɔ kuma bɛɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye haminan kelen min b'a la o ye maliden bɛɛ ka se ka kɛnɛya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ kɛnɛya bɛ daminɛ ne jumɛn ye o ye denw ka boloci ye a bɛ fɔ ko y a des maladies bana dɔw bɛ yen nɔ ne boloci kɛra a ka ca Ala fɛ den t'a sɔrɔ mais hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ forme nɔgɔmaninw ye donc alhamdulilayi ni mobili minnu ditɔ filɛ a bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ an ye ladilikan min fɔ an ko chauffeur ani mobili bɛna di minnu ma u k'u hakili to ninnu na kosɛbɛ ale ni minɛ cogo ɲɛna a ka kan mobili kura ka na o ka sɔrɔ kɔrɔlen dɔ bɛ yen walasa olu ye nin sɔrɔ bi cogoya min na mɔgɔ wɛrɛ fana ka se ka dɔ sɔrɔ o cogoya la donc n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɔɔni dɔɔni kɛ an yɛrɛ y'a ye sisan nɔ an ka région kuraw créera directeurw bɛna taa yen nɔ olu fana n'u ka personnel de bɛna kɛ yen nɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an ye fitinin min sɔrɔ wagati min na an k'an minɛ cogo ɲɛ walasa bɛɛ ka se ka lafiya n'an bɔra yan nɔ baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ bɛɛ ni ci a yɛrɛ ye mobili ninnu a dira kun min kama Ala ka an nafalan bɔ a la a dira denmisɛnninw ka kɛnɛya min kama Ala ka bɛɛ ka nafalan bɔ a la b'a ye k'a fɔ ko kibarudilaw ka ɲɛmɔgɔso olu ni ACRIT n'o ye autorité de la communication olu ye ɲɔgɔn ye ka hakilila fanɛ dɔw kɛ ka ɲɛsin sariya wale ma minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsira fɛ ko anti-cybercriminalité mɔgɔw fana tun b'a k'o kɛnɛ kan u b'a fɛ k'a lajɛ ni ko ninnu bɛ se ka bɔ ka kuma ka bɛrɛ bɛn cogo min na walasa ka sɔrɔ dɔnba u ka se ka bila baaraw ka se ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na Banjugu Dante kibarudilaw ka soba ɲɛmɔgɔ a ye min fɔ an ka kumandɔw fɛ kumafɛnw na haki ye hakilila sɔrɔ ka kunnafoni so tɔnɲɛmɔgɔw wele ka procureur fana wele walasa an kana sigi ka hakili jagabɔ kɛ an ka baaraw taabolo kan sabu Mali jamana kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ sariya 3 de b'a ka kunnafonidilaw ka ko ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ waati surunna an kɔrɔ kunnafonidilaw sariya kɛrɛnkɛrɛnnen de tara u tɔgɔ la n'a bɛ fɔ ko la loi 2046 o de tun bi an ka kow ɲɛnabɔ baara taabolo a kirikumaw o loi in de tun b'a ɲɛnabɔ nka i b'a kalama k'a fɔ 2019 loi dɔ nana ta ko cybercriminalité transition nana o loi in sɔrɔ yen transition fana nalen olu ye sariya kura min ta k'a fɔ ko code de procédure pénale o fana application kɔnɔna na ka taa se loi sur la cybercriminalité ma ka na se an ka loi 046 ma baara bala ka kɛ ni 3 de ye ka ɲɛsin anw ma o kɔnɔna na an ka baara kɔnɔ li bɛ se ka y'a kɔnɔ mais ka sɔrɔ loi dɔ min bɛ yen n'o ye 046 ye ni baara kɛra ni o ye kunnafonidila minɛ cogo dɔw b'a la wele cogo dɔw b'a la kiri cogo dɔw b'a la misali la ni kunnafonidila tun ye ko kɛ a bɛ wele ka na jɔ a bɛ kiri mais sanni kiri ka kɛ kalo 1 de bɛ di a ma a ti bila prévenu la dɛ non a ti bila kaso la nka waati tɛmɛnen ninnu na n'i welela ka taa i bɛ kalo 3 kɛ kɔlɔn sani ka kiri ka tigɛ fo ni delili kɛra liberté provisoire ka se ka d'i ma nin ye seginkɔ ye an y'a fɔ a fɔ yɔrɔw la k'a fɔ sɔsɔli min bi sariyaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu kan ka boli anw kan o sariyaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o ɲɔgɔn sɔsɔ in nin ye seginkɔ ye an ka baara ta kɔnɔna na pour que kunnafonidila fɛn o fɛn bɛ yen i kɛra i b'a fɔ i b'a sɛbɛn i ye jatala ye i ni tangali ka kan ka kɛ n'i ka baara gɛlɛya n'i ka baara particularitéw ye mais n'i minɛna k'a kɛ i n'a fɔ citoyen ordinaire wɛrɛ an bɛ kɛ bolokɔni taamasere soit fɛn bɛ danna min man ka da an na Mali ni nin man kan mun na Mali kɛra misali ye démocratie sira kan mais n'a fɔra ko Mali kelen kɔnɔna na bi kunnafonidila bɛ minɛ ka chaîne don a bolo la i ko maa min taara suyɛni kɛ sugu la ka n'a jɔ k'a kiri min ye marifa ci chaîne ka don o bolo la nka mɔgɔ min ye sɛbɛnni kɛ ni bigi ye walima mɔgɔ min ye caméra kɛ ka a ka baara mɔgɔ min ye micro kɛ ka baara ni chaîne donn'o fana na ka n'a jɔ a gɛlɛyara donc bi sigili in ka fisa kun min na procureur min n'a ko bɛɛ kalifalen don o ma ko in bɛ kɛ anw yɛrɛ min na anw yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kɔnɔ haki min fana bɛ yen n'o ka kan ka kunnafonidilaw ka kow ɲɛnabɔ o haki bɛ kɛnɛ kɔnɔ hakili la tigɛ yɔrɔ ɲɔgɔn kɔfɛ o fara ka ca ni se t'an ye ka jɛ ka jamana sariyaw falen parce que o ta yɔrɔ ni o falen yɔrɔw bɛ yen nka minnu bɛ sariya in waleya a n'a bɛ waleya maa minnu kan n'olu sigira ka kuma hakili bɛ baara kɛ an ye baara kɛ depuis 2021 walasa technologie développera cogo min na an ka jamana sariyaw fana ka développer ka kɛ ni o ye bɛɛ k'i ka baara kɛ ka sɔrɔ dɔ ma dɔ di bon o texte ninnu minnu ma se ka ta fɔlɔ o de kɛ bɛ gɛlɛya ye n'olu taara o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman bɔ baara in na musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi kɛlɛli hukumu kɔnɔna na caman kɛra nka halisa camanba tora sabula n'i ye jateminɛ kɛ dugu min tora halisa ni olu b'a ka waleya in kɛ olu ka ca kosɛbɛ hali ka sɔrɔ dugu caman ka se fɔ batiri wɔnɔn kun kan olu ye dɛdu ta k'a fɔ ko u bɛna nɛgɛkɔrɔsigi baara ninnu dabila i b'a ye k'a fɔ ko don dɔ ɲɛnamaya dɔgɔkun laban in na ka ɲɛsin
kibaruya diinɛ hakilila faamu kɛnɛw sigili ma a ɲɛsin o siri kɔlɔlɔw n'a bɛ se ka ban senkɔrɔ cogo min na i b'a fɛ jamana kan Yusuf Bayiko ale ye muso ni denbayaw tɔgɔ la minisiri ale ka lasigiden ye min taara kibaruya di kɛnɛ dɔ ɲɛ minɛ kibaruyaw ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ani lamani mɔgɔw fana cɛ an ka u ka ɲɛfɔliw lamɛn kumakanw na. Nin dɔ in a bɛ ɲɛnamaya a bɛ san caman bɔ i n'a fɔ san 22 ɲɔgɔn alors san o san Mali bɛ ni lajɛrɛ kɛ walasa ka mɔgɔw kunnafoni ala nɛgɛkɔrɔsigi la baara jumɛn de bɛ ka k'a kan yala dabilali la yala est-ce que mɔgɔw y'a faamu est-ce que mɔgɔw m'a faamu est-ce que dugu y'a dabila est-ce que mɔgɔw y'a dabila est-ce que duw y'a dabila an bɛ hakilijigi kɛ olu la alors mais o bɛɛ kɔfɛ baara tɔ ye mun ye tuguni an bɛ tila ka ɲɔgɔn bilasira ni o hakilina ninnu ye alors an b'a ye k'a fɔ baara o baara n'i b'a kɛ laadaw kan ayiwa i bɛ se laada tigilamɔgɔw ma o de kosɔn an ko an bɛ u ka jɔyɔrɔ ani u ka kɛta nɛgɛkɔrɔsigi dabilali la non seulement an b'u waleɲuman dɔn u ka baarakɛlaw na mais an b'a yir'u la k'a fɔ ko hali bi an jigi b'u kan k'a fɔ ko jɔda min n'a kalifal'u la dugudenw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an b'a fɛ ka an sinsin o jɔda in kan walasa an ka taa mɔgɔ minnu ma faamu halisa an ka se k'an sen don a la k'an da don a la ka tila k'an bolo don a la an ka se ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilina ɲuman ye foyi wɛrɛ t'a kɔfɛ ni kɛnɛya sabatili sira yɔrɔ tɛ an b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin fitinin n'a ye ɲangata sɔrɔ nin sira fɛ a bɛ se ka fiɲɛ don a ka adamadenya la kɛnɛya sira fɛ a bɛ fiɲɛ don a ka adamadenya la kalan sira fɛ a bɛ fiɲɛ don a ka ɲɛnamaya la furu sira fɛ ani fɛn caman sira fɛ n'a sera furu ye donc aw minnu ye kunnafonidilaw ye an b'a fɛ aw k'aw sen don ni kunnafonidi la aw sen b'a la ka kɔrɔ mais an b'a fɛ k'a yira diɲɛ na tuguni k'a fɔ ko an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw bɛ yen an ka se ka ɲɔgɔn bilasira an mana min fɔ n'a fɔcogo ɲɛna a k'o lase n'a fɔcogo ma ɲa a k'a fɔcogo la tile walasa kunnafoni ɲuman ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye baara daminɛ a mɛnna ni y'a fɔ politiki sigira sen kan o ye jamana ka politiki ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa nin bɛ se ka dabila cogo min na o dabilali dɔ ye ka sariya dɔw ta an b'a yira k'a fɔ sariya min ni an bɛ k'o labaara sisan a ma ta fɔlɔ tiɲɛ don mais an bɛ ka labaarali min kɛ walasa ka kunbɛnni kɛ nɛgɛkɔrɔsigi a ka se ka dabila kunbɛnni na ani n'a tɔɔrɔ ye mun sɔrɔ o tɔɔrɔ in bɛ se ka wuli ka bɔ o tigi kan cogo min na maintenant fɛn min ye kiiri sira ye ou bien ɲangata walima mɔgɔ min sɔrɔ ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ justice de b'i sen don o la an ka code pénal olu y'i wasa don o ye o fɛn caman na déjà donc an bɛ o fɛnɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ pour dire que an b'a dɔn k'a fɔ sariya ye minan ye minan min bɛ bɛɛ lakana a bɛ lakana a bɛ ne lakana a bɛ ta bɛɛ de kama sariya ka laɲini tɛ foyi ye adamadenya bɛ se ka sabati o ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na hakili la sariya ka kungilenna de ye. Jamana de bɛ dan sigi bi kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan lase aw ma jɛ ka baara don Emmanuel Jara Andre Traore an b'a fɛ ko aw ni ce Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.